balma ani yangma bi kibaram bambolo kala sama o de ko wankoro ni ale commune min be Bankas mara la Mopti region na yen koni ni kile laban na mi yere ye aywa duguden tan ani ko ye olu koni fagara aywa malfatigi do koni fe aywa kibara munun koni sera ma olu koni ayira ka fo koni ko kuna shini ni oye novembre kalo kile muga ani kile aywa mi yere ye ma kononto ni oye duguden kononto olu koni tun fagara aywa malfatigi do koni fe aywa jani o kase novembre kalo kile muga yere mi yere ma sabaye olu fene tun fagara aywa maire min be wankoro ni ale to ye Aruna Sangare ni ale yere ceboye président kalata min temena anga jamana kono ale koni ayira ka fo koni ko mamun koni be ni ko in koni kofe ko oye dana amasagu mo de ni oye kelebule min be anga jamana chamantia fanfe abi wati ni bosisa amayira la ka fo koni ko dana amasagu yere ale kelebule min tunya ayira ka fo koni ko ale bina malfa bla ko ka daka ni anga jamana nyamo koni tuye bengando koni soro nga amayira la ka fo koni ko aywa do kun laban temeni yere la mi ni kelebule ale ni anga finitigo tun karla nyona o kera sababu ye aywa shu chama yere tun bora aywa o malfachi nununa aywa kamno wati konna mi ni kelebule ye ale nyama do kon tun ya fo koni ko ulu ye malfa blami koni fo o koni o bora ma wani olu koni donné de kelela tukuni aywa temenon wa boy amba ila ka fo koni ko député munube anga wasablo kono ni ulu ye la sigiden yero la awa ulu koni ka manda prolonger ni o ye ka do fara o ka sigili koni wati janya kan aywa o sharia koni o taranga jamana kono kunu novembre kalo kile mugan ani fila aywa mi yere yanga wasamblo mawye ulu yere de koni ni aywa sharia inta député keme ani bisaba ani wolon vla ulu koni ayira ka fo koni ko ulu fela ye ni sharia koni aka place nga mi yere député duri ulu koni ma ukandi ma fo ko ulu ba fe wa ma fo kuta fe fene ga ma yira ka fo koni ko député foi koni masoro anga wasade una koni munun koni ayira ka fo koni ko ni sharia koni ulu te afe anga jamana nyamo ni aywa wasablo mawye yere koni ayira ka fo koni ko ni sharia inta kunte dore ay mi yere ye jamana yere koni mara koni o bisiga ke anga jamana kono arbi wala sa arbi aywa mi yere wasablo ni o assemblée nationale ye o koni kana langole ya ina fa ba kala ma chuga mina mi yere wasade yo lutun kanga fale aywa ni kalo yere la ga mi yere kala tan ye koni o masiga ke ka da kanga jamana koni be gelami koni na ni watina aywa do koni kama ayira la ka fo koni ko dobina fara o koni ga manda jaya kan ni o kalo damadoni chugo mina aywa kala tan koni o bisiga labe kasega ke aywa san nata kalo saba folon kon nana aywa balma nu kuna fonnet mamulo kala sama bi ani chako kloma jola